pharmacie deuxième pont b'aw bɛɛ fo a baarakɛla bɛɛ. Voilà, sisan n'a yɛlɛ Dakagun kan n tɛ yɛlɛ Dakagun kan dɛ n bɛ dɔɔnin fɔ Mali sɔrɔdasiw ye. Taa n'a ye. Kelemba madame Wologem ya job fana nana gato di an sisan Pereze Lassana Traoré limbe ka bonya yani ka kaba femba fofonola ibe kaba mi yasam ko yeninde tutala tata Traoré boisson nana di an sisan an banyumai ale tate balna ko wakati be ale be ninde black na da dema ko ka di musokoroba ma nkelen ba Mali be mana Wologem ya job barka ambe do re ke ala ka sini kenaya di ma rokia mabe dendo wolo ati nafa ima dendo wolo obi nafa o emi ye de ye nyuma ya minga alai ala babo mo gorela akake mangoro juka kuna me mangoro kati Mali soldats Mbafou en tant que commandant en chef de forces armées du Mali Nedo, le général de corps d'armée de Diko, le chef de guerre de Diko, le ministre de la défense de Diko, le conseil spécial de Diko Nedo, le haut commandement commandant Teboubulado, Koyenine Tutala Tatala. Orozini mako ibe tanundom beke sini lahara be saya be utekele me itekelen soro ni kelen toko mafo karsa sara atara abetami lahara karsa masa ate lahara soro tanga masa utekelenye me udlone be nyogona ko wiye ninde tanai Rose Daka ani latiga utekelenye Daka ala yi dani mi ebe sanoi o Daka yin me latiga ne ka wa muganta sisa ka di DJ Sarema ngotani ndi Pereze Lassana Traoré ma abina ima nambara de abina unana ngapo ni latiga de suna sonde ni o latiga nga ini mindara bubula ka janya bubula ka finya har ni yenje ya nye fima inde ino be sa ko yeninde latige de be yelama me Daka ibe sanoi sino be kuma do foni magera glomina DJ Zara ka Daka ndo ay Daka nte basabe se kabla abe kla kabla o te Daka yin ibe glomi ibe buga kurusi la ka nyegene kala ibe kla ka tubi ka do misiri kono iba be dabla o te Daka yin we latige di o bi aderanye me Daka yin no wesa furatola haru babo ko ne kelen ba mara Wologem ya job ima edun korile mbila dobe dugudola be kanga kiyenye nade Rose ni sanu galamani do waldunda ala be sanu galam ala be jama galama do idala o te korobo kake ala kira waldun kama ambe mami national fo ambe mami na ka barka yatimeu dunina ka barka yatimeu dunina ne Diko yorona ndafe akafo nani nun tarafi ay minga kera ala nyena mama be ni na matisila men dentiene fonglendi anga misiri biale de ba la salibi au beba do sam samabali na fa kadikuju afa benfe jongunda ulu yake kunu ku kodo abesega na bola bi mamutu cham dalembe anaba adusu kado kasola ku bugo ka boroda ukola ku kotige abe kawru dukure katanu menaka
ale ni Cɛbilen Darame Jonkunda Victor Si B0 ube jamana in ibi ni ke jamana ina ka di Ala ma ni ko iba di maa o maa dusukasi b'i fa a n'a kalontigɛbadenya dongo do a donna ta a bɔra tan jamana i bɛ nin dɛmɛ yan ka maa mankutu tiɲɛ dɔrɔn pour que k'i ka kɛwale sɔrɔ i dun t'a sɔrɔ bɛɛ y'i bolo ɲɛsin Sumayila la k'ale de bɛ kɛ Mali président ye ɲinan Ala ko ayi aw bɛ ko fɔ mais ne de b'a latigɛ k'o ye nin de ye tu t'a la ta t'a la Mali cɛminɛcɛw k'aw fo ne man teli ka faama fo mais bi n bɛ bandaw fo ka Asimi fo bandaw b'i fo ka Asimi fo aw ye min kɛ nin tile 2 in na miliyari 2 k'a di banbaga ne m'a fɔ ko maa maa ye Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ ne bɛ k'i la aw ni cɛ aw yɛrɛ bandaw min an ka kɛ layidutigi i ni cɛ Asimi ka taa lopitanso jɔ ne ye nin lopitanso in kɛlɛ kɛ yan clinique des armées n'i bɛ don Katinga bɛ yen n ko foyi t'a kɔnɔ sɔrɔdasiw bɛ sa hali k'u furakɛ dɛsɛkɛyɔrɔ la dɔw n'u ka sɛgɛli bɛ sa n'a fɔra bi ko mɔgɔ min taara o gabakurun fɔlɔ da 27 miliyari ko k'a don Mali sɔrɔdasiw la Asimi ni ce bandaw ni ce Mali sɔrɔdasi aw ni ce yɛrɛwolodenw aw ni ce hali n'u bɛ malo bɔrɔni nɔfɛ f'u ka boli bɔn de nɔfɛ min fana b'o di fo fɛn ka d'a ma pour i ka garadi sɔrɔ fo fɛn de ka d'i ma ou bien i ka kɛ naami ye ou bien nabɛlɛ pour i ka se k'i tɔgɔ bɔ armée kɔnɔ f'i ka boli faamaw nɔfɛ ni sara kɛra o bɛ na de mɔgɔw b'u ta bɔ a la u b'a tɔnin d'u ma mais kɔɔri bɛɛ ta bɛ taa banki la de u bɛ taa ta yen fo nin yɔrɔ aw ka nin yɔrɔ fana lajɛ Asimi ni bandaw sɔrɔdasiw sɛgɛnnen don dɛ n'i nana so n kɔnɔ bolilen don den kɔ man kɛ den bɛ ta fa man kɛnɛ ba man kɛnɛ sɔrɔdasi de bɛ taa k'a ni di pour a ka sa ne delila ka nin fɔ peut-être a bɛ digi n terikɛ ani n balimakɛ Ben Barak ninnu na balontanna ye tulonkɛ sɔbɛn tan miliyari bɛ di miliyɔn 20 bɛ di so bɛ di mais Mali sɔrɔdasiw dun parce que n'i ma gagné siɲɛ wɛrɛ i bɛ gagné n'i sara dun an bɛ capitaine Seku Tarawele Badri ka kɛlɛ kɛ fo k'a tɔ to a laban na k'a ni di faso ma a ye taa kaburu lajɛ Agalhok Asimi bɛ min f'i ye sans tolérance 0 i ka commandant de bɛ kuma i la n'aw ma fɛn kɛ armée la ne n'aw bɛ ɲɔgɔn na fini bɔ nɛrɛ bɔ a ye jamana nafolo bɛɛ ta aw ka don armée la parce que aw de bɛ sa pour anw ka kiri aw de bɛ sa pour an na musow ka fɛn aw de bɛ sa pour an ka se ka fɛn kɛ donc n'aw nana a y'a kɛ bɛɛ b'aw kɔ a barika bandaw 2 miliyari 2 ko ka tila minnu cɛw sara nin de y'a ye Buwa nana yan k'an ci an kunkolo la ni min sara nin bɛ d'o ma an bɛ so kelen d'o ma jala bɛ marché a bɛɛ kalo tiɲɛ t'a si a dira mɔgɔ min ma a tɛ mɔgɔ 2 bɔ Gorosibi dɔgɔnin bɛ boli a ka wari nɔfɛ hali sini ni kɛlɛ nana armée aw ka taa aw de b'a dɔn mais ni waritila nana aw n'a man kan hali ni ye nin i b'a dɔn ko nin ye kalo ye cɛ kana nin k'a la sa kana Buwa k'a la i bɛna n ka bana lawuli yan i bɛ Buwa k'a la pourquoi ale de y'an se nin kɔnɔ yan i b'ale k'a la pourquoi Bougoula, tu nous donnes la force de vivre. aw bɛ k'an ka minnu minɛ u ni minɛni n'a ka kan u n'a ka kan mais minnu y'an ka nafolo dun 1230 miliyari o ko bɛ cogo di 500 miliyari donna ko k'a kɛ coronavirus la an ma foyi ye olu ko bɛ cogo di bandaw Asimi gouvernement a y'aw hakili to dɛ aw bɛ kan ka dɔw ka hakɛ minɛ a la a man kan je suis l'homme de la justice wallahi hali ni tiɲɛ bɛ ne kan n b'a fɔ n nana dunan kɔnɔ k'o de régler n bɛ n den Ismaël Samakɛ fo an b'a ye cortège bɛ yan an b'a ye mɔgɔw bɛ na u bɛ taa kunbɛn an b'a ye anw yɛrɛ bɛ bɔ an bɛ taa an ka imamu kunbɛn a ka kan an ka hakɛ don minnu fana n'u ka hakɛ don a y'u to u k'u ka hakɛ kɛ les CDR u k'u bɛ mɔgɔ 45 labɔ aw ma sɔn u ko k'u bɛ t'u jɔ fleur kɔnɔ aw ma sɔn o nana k'u bɛ karabani kɛ aw ma sɔn mais aw ma sɔn mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ ça c'est de l'injustice aw kana sɔn o ma a ye jamana den bɛɛ kaɲa ne ta kɛla n ko ka di a ma si ye ne ta fɛ yɛrɛ n ko ka di a ma ye n b'a fɛ n ka di a min ye o ye Ala de n bɛ taa laban min bolo ni bɛɛ b'i banna n'u bɛ taa don dinga kɔnɔ tumu kan dun min bɛ n so bɛ o don o ye Ala de
jamana ni injustice ya kala o jamana bi ci jamana ni injustice bala inu be haklina inu ta agla o ko wara me tiye de ala yɛrɛ tɔgɔ ko al hakan tiye aw kana do jɛ ko hakela ko be do adi do ma atebe ayo ro lajɛ n'aw y'a inter har ne natɔ sisan radio la ɲɛ b'a la mɔgɔ baw de bɛ jɔlen yɔrɔ in na i b'a kalama furoli mɔgɔ bɛ t'u photo ta yɔrɔ min o tɛ jamana cortège t'o ya u bɛ bɔ ko yɛlɛ u ka moto ka parce que u ka leader minɛna k'u b'a nisɔngoya yira k'a yira mɔgɔw la k'a minɛnen don o tɛ kɛ non ça c'est de l'injustice an bɛ hakilina la an tɛ hakilina la o ye ko wɛrɛ ye mais tiɲɛ mana na i bɛ tiɲɛ fɔ parce que kelen de b'i da fa ni ba b'a ba i la don min i muso bɛ ba i la don min n'i bɛ tigɛ bɛ t'i bila morgue kɔnɔ glace la o don ma kara i k'i ni dingɔ bɔ yen ni maaw kɔnɔ ko j'ai quelque chose avec race non race ye n balima ye n den don a bɛ président ya di yan don min o don n'a tun ko 50,000 k'a b'a di maa min ma o bɛ sɔn est-ce que hɔrɔnya la ne bɛ n sigi o de la ni maa ma ye ɲininka ko n tɛ kuma la ne ye hɔrɔn de n bɛ sa n'o ye ne ka n sigi ko n bɛ dɔ fɔ rasa ye fo ka n sa n t'a fɔ o ye hɔrɔnya ye a ye hɔrɔnya dɔrɔke don kan na hali n'an kun kelen n'aw tɛ kelen ye démocratie la o bɛ yen o mais dɔ ka hakɛ bɛ minɛ a la dɔ ka hakɛ bɛ d'a ma non ça c'est de l'injustice an k'o dabila jamana kɔnɔ o bɛ jamana o jamana cilen don a y'aw hakili to yɔrɔ la ne tɛ maa si défend nkalon kan maa si bilahi an bɛ cortège ye an b'a ye an bɛ taa kunbɛn an bɛ fɛn kɛ e ka bɔ moto dama kan k'u ka nisɔngoya yira ko fana tɛ kɛ o ye ka bin u kan de o tɛ daga o ye ka bin u kan de u ka hakɛ ye min ye a y'a d'u ma u ka hakɛ ye min ye jamana kɔnɔ a y'a d'u ma bɛɛ n'i ka leader don ne filɛ n bɛ di ko dɛmɛ je suis son général je suis son porte-parole non pas que porte-parole je suis son général je défends n'importe qui hara n terikɛ ani n den man di Rasijal minɛnen maaw sera ma ko n ka ko dɔ kɛ nka o ma nɔ Rasijal a ye n kanu a bɛ taa n bara n den ɲuman don ne n bɛ kunun lajɛ yanni bi ka se n'o tɛ hadamadenya la tu es zéro tu es zéro an ni Rasijal ni Ture an b'o de kɛlɛla o hali ni tiɲɛ b'i kun kan a fɔ n b'a fɔ k'u bila u ka taa mais n'u k'u b'u ka hakɛ ɲini ka yɛlɛ moto kan o tɛ baasi ye parce que cortège bɛ fan bɛɛ don o don an b'a ye kɔɲɔyaw bɛ yen an b'a ye mouvement bɛ yen donc n'u b'u ka hasada mɔgɔw b'u ka fɛ parce que b'u ka leader de dɛmɛna a y'a t'u ka kɛ gouverneur mais kuma min bilenma o de don Bubula ye nzonzani tulo de f'i ye nin n'i y'a mɛn Salamu la fɛ n'i m'a mɛn i b'a fɔ Bubula y'a fɔ don dɔ la ne ta kɛ n ka diya maa si ye maa si n kana diya ye mais n ka diya Ala ye o de bɛ laban injustice bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'o kɛlɛ injustice bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala kana n don o da fɛ n bɛ n den man di fɔ Sam Samabali ka bu Samakɛ fo k'a ba ɲuman fo Basetu ka barika kanu na i bɛ ne fɛ i tɛ ne fɛ o tɛ ne ka sira ye o ayi ni Ala bɛ ne fɛ ka ban o de ka gɛlɛn ne ma parce que n bɛ laban ale de bolo DJ Sare an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn minɛ Ala ka bɔda ɲuman d'u bɛɛ ma PDG Lasana tɔgɔ la maa si juguya t'an kɔnɔ maa si ne kɔni maa si n bɛ se ka position dɔ o man di ye mais wallahi talahi maa si juguya tɛ ne kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɔda ɲuman d'u ma u bɛɛ fɛn fɛn minɛnen don vie bile ka taa bɛɛ parce que fɛn t'an kɔnɔ an dusukun jɛlen don ni y'i dusukun jɛya PDG Lasana Ala b'i ka kɛlɛ kɛ k'aw fo k'aw barikada ka Dani de Paris fo n ka cɛ ka tila ka Balayira fo ka Jɛnɛ Sogodogo fo ni sɔrɔdasi kɛ de wulila sisan k'a bɛ taa bon ɲini banque fɛ u b'a fɔ ko wari tɛ yen e ka wari ka dɔgɔ an tɛ se k'a di mais zoni bala jamana cilaw bɛ taa miliyari bɛ d'olu ma tuma dɔ la i b'i da ka juru don i kana k'i yɛrɛ faga de jamana in kɔnɔ wallahi tuma dɔ la i b'i da c'est-à-dire mɔgɔw souvent la DJ Sare i b'a fɔ hadamaden yɛrɛ tuma dɔ la an b'an yɛrɛ ɲininka n'an bɛ yen quoi DJ Sare ni ne tɛ hakilina la o b'a to an bɛ ɲɔgɔn faga jɔn nɔfɛ
e tɛ n'a kɛ fanga la ne tɛ k'a la. An b'an ka teriya tiɲɛ mun na? Pourquoi? Ne y'a fɔ bɛɛ ye n ko soit la c'était un ami à moi, n t'a labila maa si. Serif Usumani bɛ ten. Donc c'est-à-dire n'i y'o kɛ après i bɛ tila ka nimisa o. A lajɛ kɛ M5 kɛlɛ wulila i bɔra a kalama o. Dɔw t'a kɔnɔ bi yan. Minnu t'a kɔnɔ dun? A fɔra Modibo ma ko PD ni homme d'État ni maa ɲɛnama in ka kalon jugu sɔn kalon da la dɔrɔn denw b'a bolo u bɛ tila ka kalon tigɛ jamana in. Sisan ne yɛrɛ ko tuma dɔ la u bɛ dɔ fɔ n ye réseau kan, n ko mɔgɔ si kana fɔ n ye, ne tɛ réseau kan o. N'u sɛgɛnna u tɛ n to yen, mɔgɔ tɛ ne bɔ n taabolo kan o. Ne ko Ala kira tiɲɛ, Ala kira tiɲɛ, c'est tout. N bɛ professeur Jara fo, meilleur cardiologue du Mali. Samedi ma dɔ don ɲuman taara fo. N ko n tun y'a mɛn i fari ma i sɛgɛnna o. A ko Bubula n tɛ se ka banabagatɔw tɛ ko n ka repos kɛ, n tɛ se. Voilà un homme d'État au vrai sens du terme min b'a fɔ so fɛ. Jamana dunnaw ni n'a bɛlɛw kɛlen bɛ ka jamana ta en otage. Hasimi ni Bandaw a ye taa n'a ye. Mali sɔrɔdasiw a ye taa n'a ye aw ka transition ban hɛrɛ ni baden. Ni min y'a ta aw fana kana fɔ k'aw b'aw dogo kɔfɛla la k'aw b'aw ka candidat bɔ dɛ. An tɛ jɛn n'a ye dɛ. Aw bɛ taa la cogo min a ye taa an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sɔn. Fɛn fɛn n'a ka fɛn ma d'a ma armée kɔnɔ a y'a bɛɛ régler. An b'a dɔn ko miyankaw bɛ jamana kunna o de la a bɛ kan ka tilen ka taa fɛ o. U taara yɔrɔ dɔw kari a ma ɲɛ. N'i ye ɲininka a ma ɲɛ. Mais mɔgɔw fana y'a dɔn ko yen ma ye u taara jɔ. N'u kumana ko fantan bɛ sangaso jɔ. U binna dɔw kan ma ɲɛ. Ka tila k'a kɛ Soko kɛra baara de. Asimi Yasini bɛ so nɔfɛ san joli. So dɔw datugulen don. ATT nana k'a kɛ fantan buwa t'a la min ka di min ye o b'a di. O de ye buwa malo ka bɔ da fitinin fɛ k'a sɛnsɛn ka taa n'a ye Kuluba Kati. I den filanw. Nin tɛ kɛ ne la, ne bolo bɛ Ala bolo. Ni maa min y'a kɛ i bɛ n sɔrɔ i ɲɛ. Ne ko subahana ni y'o fɔ dɔ azibuna ni bɛ se ka se wa. Nin bɛɛ bɛ maa min bolo Ala bɛ malo maaw ɲɛna ka minɛ ka t'i sɛnsɛn ka taa n'i ye Kati. Non. Hadamaden n'i bɛ kuma kana maaw nɛgɛ Ala t'a fɔ. A kunnayara cogo cogo Ala t'a fɔ. An b'a dɔn yan wagati sera. Les bonnes choses ont toujours une fin. Y'an ka nin kɛ fɔlɔ n bɛ PDG Lasana Tarawele ka kanu barika da ye. Misiki tigɛ maaw kɔnɔ ko n b'a fo ko wɛrɛ. Ne bɛ se ka kalo 6 kɛ ne ni n ka ɲɛmaa ma ɲɔgɔn ye parce que dimanche a tɛ na yan. Dimanche dɔrɔn de ne bɛ na. A ye n bila n karama kɔnɔ k'an bila danbe kɔnɔ. A barama n wele a ka bureau la Bubula ye nin fɔ a ma ɲɛ. A ma kɛ fɔlɔ. Tuma dɔ la an bɛ kuma fɔbaliw fɔ. A ma deli k'an wele Bubula n b'a fɛ émission ka kɛ tan a ma kɛ. A ma deli k'an wele ko n dɔgɔnin bɛ Modibo Sidibe a dɛmɛ i k'a kɛ tan a ma kɛ. Donc n b'a fo nin kɛnɛ in kan yan. Ala ka sanga bɛ yen. N fa ni n ba ka sanga bɛ yen. Nka fréquence fana ye sanga dɔ di yan. Fréquence ye sanga dɔ di yan. Samu Samabali an b'an kɔ min to. An b'a ɲini don min n'a bɛ f'i fa ma don min k'a ye nin minɛ faama la. Ka mangali sɔrɔdasiw janfa. Ka minɛ tabali jukɔrɔ Ala n b'a ɲini fɛ ni kana bɔ i ka ni minɛ o don. I ka ni minɛ n kana bɔ yen. Ni ne ye n dogo ka fɛn minɛ mɔgɔ la. Faama, n ko faama. Parti politique ou bien faama. Ala ni minɛ o don. K'o ye nin de bɛɛ tɛ se k'i kali nin na. N bɛ n bolo wuli sanfɛ Mali faama tɛ Mali kɔnɔ min ka mugan bɛ ne kɔnɔ. Ani parti politique. Ma ji min hali i ka so. Ma hali ji min i ka so. N bɛ n ka imam ba fo. L'imam Mahamadou Diko waliju ɲɛnama k'a fo ka wale ɲuman dɔn. K'a denw fo. Jakite i ka foli bɛ yan. An denmuso ka mariage kɛra o don na. Ka tigaɲaga ka Mali gana bɛɛ lajɛlen fo. DJ Sare. Ne y'i jɔlen i t'a la dɔrɔn i kɛra fisurunwale de ye Ala ma. Sinon bin feerelaw ni tigaɲaga feerelaw ganaw kelen bɛ ka so jɔ wari la o. An bɛ Farzu fo bi y'a ka mariage ye.
a fana bɛ don a bɛ bɔ célibataire kɔnɔ DJ Sare ale ye do a la sa farzu an bɛ dugawu k'i Ala ka furu kɛ furu tutu ye ka si ni kɛnɛya i ni muso Ala k'aw kɔrɔ ɲɔgɔn bɔ i ye n kanu i ye hɔrɔn ye i bɛ Modibo Sidibe ko kabra far créera fo bi o ye hɔrɔnya ye k'i fo ka far cɛbalenw bɛɛ la ka n tɔgɔma Bubu fo Falajɛ Bubu Magasi mi fo ka Ture fo ka Magasa fo ka Seriba fo ka Ture fo ninnu bɛɛ bɛ Diko kɛrɛfɛ Mohamed i ka foli bɛ yan Zena Diko i ka foli bɛ yan aw ye fa min sɔrɔ bɛɛ b'a fɛ ka nin fa ɲɔgɔn sɔrɔ nka ɲɔgɔn tɛ yen n bɛ min fana jɛya Sam Samabali n b'o fɔ aw ye bi aw k'a faamu k'an dabɔ kuma la PDG Lassana Traoré bɛ n yamaruya n ka nin fɔ o ye ne ma wajibi i bɛ ko dɔn n'i ma ko a ka sini lahara Ala b'i minɛ a la minɛli minnu kɛra sisan an bɛ don min na bi walahi Diko t'a kalama a ma maa ci a ma maa bila a la wallahi n bɛ n kale Ala la a t'a kalama minɛli kɛra don min ne de taara a sɔrɔ sanfɛ n ko i ye ko dɔ kɛ n ma nin faamu dɛ a ko Bugula wallahi n t'a kalama do de ne yɛrɛ wele sisan ka fɔ n ye Ala ye n seere ni n'a kumana fana ni ko i bɛ dɔ fɔ Aras a b'a fɔ a ye fara la n den don a ye n dɛmɛ don dɔ la o don ka goni bilahi n tɛ nin kɛla taabolo ka yɛlɛma dɛ mais nin ye ne ma wajibi parce que a bɛ kɛ n ɲɛna bilahi a t'a la bilahi talahi Diko tɛ ne bɔ Ala bolo sini koyi mais a tɛ nin kalama bon ne b'a kɛ min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ de siranna dɔɔnin quoi est-ce que o de tɛ sɔrɔdasiw de siranna bon maintenant u bolo n'a bɛ yen a kana n'u ka fanga yigiyigi donc a ko kɛra tan quoi ne y'a ko de ye quoi a bɛ comme 81 la PDG Lassana ninnu tuma min bɛ mouvement sɔrɔdasiw ye kisɛ ci maaw ko ko Musa y'u bila la Musa tɛ o u siranna de donc ne ɲɛna o de don quoi donc an bɛ dugawu kɛ ya Rabi Ala ka bɔdaw di maaw ma Ala ka hɛrɛ kɛ maaw ye PDG Lassana Traoré an b'i fo donc an bɛ dimanche wɛrɛ DJ Sare Roki a ka cɛ ani Bubula den a ka den man di ale de tun bɛ an bɛ cɛkɔrɔba fɔ ka musokɔrɔba fɔ Ala ka dimanche wɛrɛ yira an na hakɛto bɛ nin kan sali la n'a diyara min ye salamu lafiya n'a man di ye i ka radio ju bɔgɔti i k'a juru bɛɛ tigɛ ka taa fili baji la Samere Garba ko ye nin de koyi ka Burama Jalo fo Peace FM Yaya Jalo i ka foli bɛ yan ka Umar fo kankelentigi hakɛto bɛ nin kan sali la Muhammadun Zakala